Bon, ko dɔw ka ɲininkali dɔ ko farida salli kɔfɛ, alimami ka fatiya kala farida salli kɔfɛ, jama ka fatiya kala farida salli kɔfɛ, k'o tɛ bɛn, i kelen ka kala don. Hari i kɛ kelen farida salli kɔfɛ, i ka fatiya kala bidiya don. Farida kɔfɛ min nana, o fɔr'i ye. O ciden tun kɛra ciden dɔw, mɔgɔ wɛrɛ dɔ, i kelen bɛ sali, alimami ye, o sunna ye min ye, n'i ye salamu bila k'i ɲɛsilen to kɔrɔ ma, sani i ka yɛlɛma, i b'a fɔ: astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya jal jalal wal ikram. Ni sallira, nin kɛra muso ye, nin kɛra cɛ ye, i y'alimami kelen bɛ salli o, n'i ye salamu kɔni bila k'i ɲɛsilen to kɔrɔ ma, i bɛ nin fɔ. N'i ye nin fɔ wagati min, i bɛ yɛlɛma. N'i ye alimami, i bɛ yɛlɛma k'i ɲɛsin jama ma, i b'a fɔ: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wala na'budu illa iyyahu, lahu ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu sana'u al-hasanu, la ilaha illallah mukhlisina lahu din walau kariha al-kafirun. I bɛ nin fɔ. Dɔw b'a fɔ ko i ka fara ka allahumma inni ala zikrika wa shukuruka wa husni ibadatika, mais dɔw ko nin bɛ fɔ tahiya laban de. N'i ye nin fɔ, subhanallah, han han, لا إله إلا وحده لا شريك له، الملك له الحمد وهو على كل شيء قدير، اللهم لا مانع لما أتيت ولا موتي لما منعت ولا ينفع جل جد منك الجد، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. N'i ye nin fɔ, i bɛ jikiriw fɔ: subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33. I bɛ 100 dafa: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. I bɛ nin kɛ ni bolonkɔniw ye, kini bolonkɔni, i b'a kɛ ni o ye. Dɔnnikɛbaaw dɔ ko n'i ye hari numan fana fara ka, baasi t'a la, mais k'a kɛ ni kini, o de ka fisa. Bon, minnu ye nin jikiri cogo ye, cogoya naani sabatilen nana la. An ye fɔlɔ min fɔ sisan, a filanan, subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 34, la ilaha ko tɛ. A cogoya wa sabanan, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar 25, ka nunu fɔ 25. Lahara naaninan, subhanallahi siɲɛ 10, alhamdulillahi siɲɛ 10, allahu akbar siɲɛ 10. Nunu cogoya naani min filɛ nin ye, hadisa sabatira nin bɛɛ la. N'i ye nin kɛ siɲɛ dɔ la, i bɛ se ka nin kɛ siɲɛ dɔ la, i bɛ se ka nin kɛ siɲɛ dɔ la. Dɔw bɛ lahala duurunan ani wɔɔrɔnanw yɛrɛ fara kan, mais dɔɔnikɛbaw ko dɔw sabatira sɛbaw de bolo, mɔgɔ tɛ ciden ka hadisaw ye, parce que dɔw ko subhanallahi 11, alhamdulillahi 11, allahu akbar 11. Dɔw b'o fɔ, mais o ma sabati ciden bolo. O sabatira hadi ewa sɛba dɔw de bolo. Minnu kɔni sabatira ciden bolo, nin ye nin cogoya naani de. Donc n'i ye ninnu dɔ la kelen kɛ, mun bɛ kɛ? I bɛ ayatil farida, faridaw tɔ la, i bɛ ayatil kurusi kalan siɲɛ kelen. Kulu ninnu, i b'u kalan siɲɛ kelen kelen. Bon, n'a y'a sɔrɔ fajiri sali de don, n'i ye ayatil kurusi kalan siɲɛ kelen, kuli saba ninnu, kuli saba, i bɛ olu kalan siɲɛ saba. Ayiwa, fajiri sali, n'i ye kuli ninnu kalan siɲɛ saba: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, i bɛ nin fɔ siɲɛ 10 fajiri. Futuri fana, n'i ye iridu ninnu dɔ la kelen kɛ, i bɛ ayatul kurusi kala. Ni futuri fana de don, i bɛ kuli ninnu kala siɲɛ saba: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, i b'a fɔ siɲɛ 10 tuguni. O ye futuru ni fajiri de ye. Maana futuru ni fajiri dɔrɔn de don. Ni kuli ninnu bɛ kalan siɲɛ 3 ni la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a bɛ fɔ siɲɛ 10. O ye futuru ni fajiri dɔrɔn de ye. O fajiri ta, n'i ye nin fɔ siɲɛ 10, i bɛ mun fara kan? Allahumma inni as'aluka iliman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amala mutaqabbala. I bɛ o fɔ fa ka fara ka fajiri ta. Donc faradaw kɔfɛ min bɛ fɔ o ye nin de. E ma se ka nin bɛɛ yɛrɛ kɛ o, i bɛ taa doni ta k'a da i yɛrɛ kan cogo di min ma f'i ye? Fatiya kalali ma fɔ mɔgɔ ye sali kɔfɛ. Fatiya bɛ fɔ sali de la, n'i bɛ kalan kɛ i bɛ fatiya kalan banna. Mais farida kɔfɛ fatiya fɔ yɔrɔ tɛ. Azikaru de bɛ Ala yɛrɛ y'o de fɔ. Fa iza qadaytumu salata fazkurullaha qiyaman ha wa qu'udan wa ala ha wa ala junubikum. Hari kurana kɔlɔ la farida kɔfɛ Ala ma duwawu fɔ, Ala ma fatiya kalali fɔ, Ala ma fatiya ta fɔ. Ala ko n'aw tilala ka saliw la, a ye jikiriw fɔ, a ko Ala ka, a ko a ka Ala kosuma a sigilen, ou bien a ka Ala kosuma i taamatɔ, ou bien hari a dalen a ka Ala kosuma. Parce que mɔgɔ min ni e ye farida sali ni sogolafɛn ni haju gɛlɛn t'i bolo, i ka sigi. Azikaru minnu filɛ nin ye faridaw kɔfɛ, i k'u fɔ. Ni sogolafɛn bɛ mɔgɔ min bolo, e tɛ se ka sigi ka ninnu fɔ, i taamatɔ b'u fɔ ka t'i ka baara yɔrɔ la. Ou bien ni e ka bananen de don, e dalen de salira, i ka dalen ko i ka jikiriw fɔ, i dalen k'i ka jikiriw fɔ. Wala an bɛ min fɔ faridaw kɔfɛ ninnu de bɛ yen. Mais i kelen dɔw jama dɔw ko farida kɔfɛ i ka fatiya kalan bidiya dɔw lesiri t'a la.